Dili ne ma fosi de famille ka kuma ina ali ga wala wala se ga famille kuma to ta kulenge bi ta te kulenge de nkono manu ne ma fongi kono mante ko dili nga e fana ka machi ga no ne tango kelen doro ko ke kono eti on je afika tango kilenge de ayila ene ni fayo ga bi amana boni kala mo tan be salian anga solution yini ni ko ina de ne bi solution du meke ni ko la dili ko ni ga bagane masa wallahi ni tene me tere ne muya ke ni ne te fawere don dina ko ede ni de fay dili il fa terike ka kono de lebe songo accepter wa accepter karamogo wense ko ni bora ni kalama ni e malo de ambela jele ma wallahi ay fa ko to di sano anga kono cheke ma fol walde te fagare wallahi e bara ni dimina ke president e bodo dili e ma foko ne tare dia ha ni ne tay di ne ki banganga e kono chien nta fe abana ay ati chene do re fo avec un president o na wolo la ka munu to yandu dili de iti jonga kilen fiya wallahi ne tate di tate di ne tate ima kuma fola ere me en ala che ke ko kile ne ke ko kile ndoro ne ke lafiya ko kile fana ne lafiya ba le sa ne lafiya ko kile ngi lafiya ba ke shin ono ko indiara ya kashi te na ko isare ntara kashi dangwe e sira kuma e kashi muna sana aujourd'hui aussi c'est mo beze abdu ala ko ne ko da ale de busola mo e fa de kanga keni fen ke yoro kadigo me ko mandi de akero le man kashi gere mon bo finya kashi ntara kashi dani be mun ke oken ntara kashi dan dili si sa ameni ko nke chuko bi ba do ha din an kana to ni de nga wolo zuno wallahi billahi be kelle bu ni te ni be wolo sare de ni ni be wolo ni makuma folo ere no asore be ka sira kono cheni ne be tani ye docteur somu ne be ni chien foi de ki kono do te chien kono do ni ko ki be dendo fa o wi ere fa o wona salle ka de sisa dili isali mani ere ayi fa sa ni dengo ngoni be ko bali ni dengo nga bali doro de kadne wallahi ki kono de terige dina o be la kale chogodi surtout ne jelito nen e fla be amanta yoro ni de ngon te fa ne te ta yoro ni ne ere de fa ni sa dili wala de fa ni ne tate dili tate le monde part en couille ma chérie ala akero le mi bon oh ne ma ni sen kele ne te a chérie ke ne ma lafia ko kele ne a e joro chérie na e ma lafia ka ba wal me ma lafia le e ma fuki lafia la sa ko be ga to ke kulenge wala e ta de ga suwa duje ne te fa wala don de na de jote na de wallahi jote iko ni jota la e sona ka kono ta ne bulu ne te dore jeliko wani te mbolo foi ni ko ni furula ne ma wallahi be fanta furu de la ni furula ne ma dusuka si bi faka wallahi de te faka wa dele ne tate Anci, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ika kene? Ko sirala. Anci. Amba, ika kene? Baru University la. An fana baw. An ka dumo ko ɲuman. An kɔrɔna dɔgɔ. Ala sɔn ɲɔgɔn kan ye. Ala k'an kisi. Ala kisi diɲɛ taw dugu ma. Ala ka milimiliyari ɲɔgɔn ye. Gafa Ala k'an gɛrɛsɛgɛ dayɛlɛ. Ala k'an fa. Ala k'an faga. Minnu sara olu ka to yen. An minnu bɛ yan ka to yan. Ala k'an sɔn. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Kisi ɲɛfɛla di ɲuman. Ala ka barika ɲuman dɔn na. Ala ka sɔn ɲuman kan ye. Ala ka bangebaaw ta fanga dɔ la. Ya Rabbi Ala k'an sɔn. Baasi tɛ anba i komi ne bɛ kɛ sigida la yan alhamdulillah ni jate minɛ i ka mouvement ka ca yan sira kan wallahi n ka misiri bɛ yan fan de fɛ o ni ne bɛ taa fo n ka taa seli yen de awɔ bon n bɛ fɛ ka n tilen i ye dɔɔni ne yiriden dɔ de y'i fɛ yen yiriden voilà vraiment yiriden a diyara n ye et puis ni yiriden an bɛnna ko kan voilà kamalen ne tigi ka kuma faamuya yiriden bɛ dun ne ni yiriden ka bɛn kuma wa kuma ye jinɛ quoi n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ i denmuso voilà bon furuko kuma kun tɛmɛra ne n'a cɛ a ko k'ale da tɛ o ko la ko fo n k'a f'i ye yɛrɛ a bɔra to bi ni i jateminɛ
ne demso Awɔ. dili wa Awɔ dili yɛrɛ. dili Awɔ. o maa minɛ ne nɔ koyi Ah? a m'a fɔ i ka maa minɛ b'a bolo wa A kɔni m'o fɔ ne ma i b'a dɔn ne y'a jateminɛ i ye cɛkɔrɔba ɲuman ye bɔn ni ne n nana. ka ɲumanya to yen barika banni n'a ɲɛda la ko n ka ɲumanya e bɛ se ka muso furu e bɛ se ka muso furu Karamɔgɔ. a fɔ n ye e bɛ se ka muso furu cogo di e barika banni la n'i ka fini ta tiɲɛnen ko ne den tɛ d'i ma a tɛ d'i ma maa minɛ b'a bolo Karamɔgɔ ne ye mun de kɛ? ka wula hɛrɛ I jɔ karamɔgɔ ne ye mun k'e la? kamalen mun ye Ne bi denmuso de fɛ sa karamɔgɔ. n ko n t'a di e diyagoya don wa e bɛ ka ɲinɛ min kɔ depuis a wolodon fo ka se bi ma ne de bɛ k'a finance Donc mɔgɔ t'e denmuso furu wa? ayi a bɛ diya ne de bɛ maa yira n denmuso la e t'a fɔ maa minɛ b'a bolo Ok Ala ka silamɛya. ɔ wa ni ala ka ni n ka n'i sen n ka da la dɛ n ɲɛna bila n'i y'i sen n ka da la bilahi n b'i sen tigɛ ne y'a jateminɛ la ne bɛ tɛmɛ la kuma bɛɛ e tɛ ne fɛ ɔ nin occasion de la komi n ɲɛ bɛ ne denmuso la i bɛna ne fɔ kare kɔnɔ n t'a di ɔ ni n y'a di n salen kɔfɛ ala kana si wɛrɛ diyan Ɔ karamɔgɔ. Sarene kasi tara ka dange nin ko in na koyi kasi tara ka dange nin ko na an bɛ solution de ɲini nin ko in na dili solution jumɛn bɛ ɲini nin ko la e kɔni b'a dɔn ne si ma se kɔrɔda ye sa i si ma se kɔnɔ dɛ ni ma da ne la kɛ an ka taa dɔgɔtɔrɔso la an ka taa jelita kɛ sini wuli mun jelita walayi bilayi ne joli ma ɲi ne joli ma ɲi ne dili fa wɛrɛ ɲini i den na salamu alaikum ye dagatigi ye wa sare karamɔgɔ bɛ se ne y'o de fɔ ko ni bɛɛ lajɛlen k'i ma tututu n'i ma ko i bɛ ɲigi sɔgɔma limɔgɔ o ye bɛɛ jɛ ye nka wulafɛta kasa dɔ b'i la ne ka dɔnnibaa ladiri ne ka karamɔgɔkɛ ladiri kabi bi dugu jɛra n nana n sigi denmuso fɛ n b'a la ka conseil d'a ma a deli sare e den ye ne den o o ye ka suku ka dugu jɛ karamɔgɔ bɛ se e bɛ san yɔrɔ min ne jeli sara ne bɛ toli sare tigɛ filɛ i ka kɛnɛ a dɔnnibaa kɔrɔ basi t'i la alhamdulillah a deli sare ayi e kɔni b'a dɔn kɔni ne y'a dɔn ne tɛmɛtɔ ne tɛmɛn'aw ka kare fɛ sisan depuis ne m'e ye wa ne ko i bɛ taa sɔrɔ e sigilen bɛ ka ne ma kɔnɔ n ka so ayi jeli sare e kɔni ne ka jeli de sa ni diɲɛlatigɛ ko o ko ka di e ye n'a sɛbɛn ne karamɔgɔ wɛnsɛn ne b'o k'e ye sa siga t'a la i y'a faamu ayi yan b'i ka bila la o n bɛ min f'i ye to ka conseil d'a ma denmisɛnnin de don u tɛ foyi dɔn diɲɛ kɔnɔ kana bɔ dɛ a kunu dɛ non jili mun bɛ la jili mun de bɛ la sumaya tileganfɛ sumaya o ye bere minɛ o bere minɛ ka baara ye bere minɛ jumɛn a y'a minɛ o ye mun ye jili cɛ fɔ n'i y'a minɛ ka jumɛn minɛ e ye bere minɛ wa bere jili ye bere minɛ wa bere kɛnɛ dayila a m'a minɛ sa karamɔgɔ bɛ se wala a m'a minɛ awɔ ala ko tiɲɛ ne i m'a minɛ a m'a minɛ ala a y'a minɛ o non a banna jili e nakun ye mun ye yan vacances tɛ wa e ni ala cɛ ni e fa bakari bɔra nin kalama a bɛ mun kɛ est ce que e jili y'an ka du k'a ye danbe ne nɛgɛ a ye nɛgɛ e y'an ka du danbe tiɲɛ o bere yɔrɔ ma jan o ye karamɔgɔ bere yɔrɔ ma jan bere karamɔgɔ bɛ se bere fitini wa bere ba a yɔrɔ ma jan na bere fitini wa bere ba karamɔgɔ bɛ se a tɛ bere ko kalama sa bere ye mun ye ko jili n'i tɛ n dɛmɛ k'an ka den mara kana n dɛmɛ mun de kɛra ne t'a dɔn mun kɛra o mun de jeli sare ne nɛgɛ ale de ne nɛgɛ ale de don a la ko jumɛn ayi ale de ne nɛgɛ a ye mun de kɛ mun de y'a sɔrɔ sɛrɛ min kɛra sɛ e m'a ye wa mun de kɛra sisan min kɛra sɛ n tɛ kalabanci a la dɛ walayi m'a ye ka ɲa e ma jili a tun bɛ fɛ ka fɔnɔ sisan o sare ne nɛgɛ layi karamɔgɔ bɛ se walahi bilahi ko a ma dili wala karamɔgɔ bɛ se i ye kuma min fɔ n'o ye tiɲɛ ye a y'an bɛɛ malo jili i sigi sare ne i sigi jɔnni ye i sigi i tɛ bɔ jeli sɛrɛ hali ka bɔ a la sisan walahi n kɛlɛla ala la karamɔgɔ bɛ se ne bɔra ka conseil d'a ma n ko kana sɔn kamalebaw la n ko kamalebaw jili kuma dili jo tɛ tina dɛ n'i ye nin kɛ i fa malo n'i ye nin kɛ i fa malo n'i ye nin kɛ i ba malo
Allah karamɔgɔ bɛ se ayi kuma lamɛn ka ɲɛ walahi ni karamɔgɔ bɛ se n'i ye den koro cogo sugu dɔ la a bɛ nkalon tigɛ walahi ni i miiri sa mine tɛ t'e kɔrɔmuso ye wa est-ce que mine tɛ kɔnɔ ta ayi aw tɛ e kɔrɔmuso ye wa est-ce que aw ye kɔnɔ ta ayi joli tɛ an ka lagare ye wa est-ce que joli ye kɔnɔ ta jeli e kana vacances la ne fɛ donc e ka vacances jalen donc e ka vacances kɛla kɔnɔ ye non dili den fa karamɔgɔ bɛ se fa fɔ bɛ e faga den min kɔnɔ k'o faga bilahi ka den fa faga karamɔgɔ bɛ se kabini ala y'i da i ni hakili sigi sa karamɔgɔ e ka jeli de ye ɔhɔ i y'a faamu jeli dabɔ sare dabɔ la karamɔgɔ bɛ se walahi nkalon bɛna tigɛ ala tɛ nkalon tigɛ fɛ ala ne ma jeli tantiga sara ni ala y'i ci sara ni bi kungula fana ni ɲɛ bi kungula fana wa ni mi kungula arajo ka jigin jeli e ko jumɛn n y'a f'i ye jeli sare ka farin karamɔgɔ bɛ se n y'a f'i ye kana na mɔgɔya k'a fɛ a ka teli a farin na ka di walahi m'a dabɔ a kama ne ye kɛko kelen dɔrɔn de kɛ walahi bilahi e mun ye nin e mun ye nin m'a mɛn e mun de ye ne ye sara e mun ye ne ye n ka jeli de y'i ye e ka jeli le ne awɔ sara e ka jeli le ne karamɔgɔ ne ka karamɔgɔ de ye n jatigi sara e ka kɔnɔ ta ne den walahi m'a dabɔ a kama ne nin tɛ dɛ nin de don bere de don ala ne bɛ ko kɛ bi min ma di ala ye koyi wa ala ka ni ci jotigi non ne bɛ ko kɛ min ma di ala ye dili na i yafa ma sare na sare bilahi ne bɛ datugu ala ko ba dili a y'a kɛ min ne ka so jeli munna e y'o fa ye munna e b'a fɔ k'an y'a kɛ so kɔnɔ yan i kun t'a fɔ k'an taara samuru la o fɔ man e ni ala cɛ i cɛ ka kɔnɔ de la f'i fa n jo t'a la karamɔgɔ bɛ n se ne nɛgɛ de ye sa wa walahi karamɔgɔ bɛ n se n b'a dama kama jeli nin ye datugu min fɔ walahi i bɛ bɔ an bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la koyi bɔ yan sara e t'a dɔn wa e t'a dɔn wa ne y'a a don kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ye dili ye mini supu de tun bɛ dili la a don a kɛlen ka mini supu don ne nana sigi n ko karamɔgɔ bɛ se mini o y'a sɔrɔ a bɛ mugu tɛntɛn na jeli y'i sigi k'a kɛ tan a y'a kɛ tan ne y'i ɲɛ kɛ tan ne y'a ye a bila dangaden e y'a ye o wala e m'a ye sisan ne ka bere kɛra tan dili ko ne ka wari di ale ma ko 1000 ne ko n k'an ka taa so kɔnɔ n ko n ka 1000 n y'a da i ka tabali kan n ko n b'a d'a ma ye an tonnen so kɔnɔ sisan ala non jeli kɛla jaba feerela ye ne t'a tiɲɛ jeli wariko nata de b'e la wariko nata de b'e sɛrɛ bilahi m'i kɔ dɛ wala i t'a to yen jeli jeli kɔnɔ ta